Guinée, jamanakuntigi kɔrɔ Moussa Dadis bɔra kaso kɔnɔ bi. Dans la nuit du vendredi 3 au samedi 4 novembre 2023, des individus armés ont sémé le trouble à l'ordre public en prenant pour cible la maison centrale de Conakry et ont fait évader certains détenus liés aux événements douloureux du 28 septembre 2009. Sibiri do sɔgɔmada joona fɛ ni jamana finitigi komando dɔ ye mun k'u labɛnnen don kosɛbɛ ni maramafɛn juguw ye min labana marifaciw ni finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ ye Conakry jamana camancɛ la. Finitigi dɔ minnu kun ɲɛda datugulen don ani n'u k'u labɛnnen ni maramafɛnbaw ye kosɛbɛ nana sɔgɔmada joona fɛ nɛgɛ ɲɛ 4 wagati kaso da la yɔrɔ minnu donna kɔnɔ ni jagoya ye mara kiriko ɲɛmɔgɔ dɔ ye mun fɔ n'a ma sɔn a tɔgɔ ka fɔ u y'a yira k'a fɔ k'u nana kapitɛni Dadis Camara de bɔ bolola ka bɔ kaso la. Mara procureur général y'a yira k'a fɔ ko a ka mɔgɔ tigilamɔgɔ in kɔni bɔra kaso la ni finitigi dɔw ye minnu k'u labɛnnen don kosɛbɛ ni maramafɛnbaw ye a ka lafasabaga ye mun lase AFP kunnafonidiso la Jokame Haba n'a y'a yira ka fana k'a fɔ ko ale ka nin lafasabaga in k'u minɛna de ka lasago a dalakanw kan a bɛ se mɔgɔ 2 ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu kɔni ɲangilen don i n'a fɔ kapitɛni Dadis Camara ka da u ka fagali dɔ kan san 2009 wagati min na a tun bɛ fanga la olu fana bɔra bɔli in senfɛ kaso kɔnɔ mara kunnafonidilaw caman ye mun lase. Nous invitons la population au calme et à la vigilance.